Tun bɛ na o de jeni. Ɔ, o kɛlen kɔ k'o kɛ, u ye maaw bila ka taa k'o ka taa wele ka na. U taara a minɛ a don ka na. Ɔ, Ibrahima ko ale tɛ dɔwɛrɛ fɔ dɛ, ale kɔni bɛ masa min kɔ, Ala subahana wa taala. Munna nin bɛ ka kuma aw ɲɛkɔrɔ ta, a y'a ta. A don u y'a kɛ ten. Ɔ, Ibrahima ko asbunallah wa ni'mal wakil, asbunallah wa ni'mal wakil. A y'a ta yira Ala la, a wakilu sirilen don Ala la. O don na, Ala subahana wa taala ko ya naharu, ya tasuma, akram fi nabi Ibrahima. N ka nabi ɲuman a karama, hali kana si kelen kari n ka nabi ɲuman la. N'i ye si kelen kari a la, n ye fanga min d'i ma, n b'a bɔ i la. Ala subahana wa taala ko ten. Ɔ, tasuma ko Ala subahana wa taala ma, a ko Ala, e min ye fanga di ne ma ka ne da ka ne kɛ tasuma ye, ka fanga di n ma, ka tila ka barika don n na, ne Ala subahana wa taala ka yamaruya ye, fosi tɛna i ka nabi ɲuman sɔrɔ, fosi tɛna i ka ciden sɔrɔ. A don na, tasuma ye nin kɛ ka Ala jaabi. Ɔ, u ye Ibrahima ta k'a fili ka don tasuma in na. U bɛ yɛlɛ la, u bolo a bɛɛ banna, olu y'u se kɛ. Ɔ, n'i y'a mɛn weleli weleli ko weleli jɔra. Ɔ, Ibrahima kɛlen kɔ k'o fili sa, ni Ala subahana wa taala ka yamaruya ye, ni Ala taala ka bonya ye, ni Ala taala ka kɔrɔta ye, Ala subahana wa taala sɔnna, fosi ma ka nabi ɲuman sɔrɔ. A don na, Ibrahima lɔgɔ sisira k'a b'a da la pewu. Ibrahima, Ala ye yamaruya di, a wulila ka bɔ tasuma in na, a bɛ ka lɔgɔ kala sisimaw ta, a bɛ k'u bɔ a sanfɛ. Ibrahima bɔlen tasuma la, fa b'a kuru ko nɛnɛ b'ale la. A bɔlen tasuma la, a bɛ k'a mɔsɔn ko nɛnɛ b'a la. Ɔ, i ma Ala taala ka bonya ye, i ma Ala taala ka kɔrɔta ye wa? O fana kɛra ka bɛn don min ma, o fana ye muharamu kalo ye, n'o ye hasura ye. N bolo an bɛ kalo in laban yɔrɔ la de. Ɔ, o fana dɔrɔn ma kɛ ka ban ma dɛ. Ala subahana wa taala ka ciden, n'o ye Musa alayhi salatu wa salam, ɔ, Ala subahana wa taala ye Firawuna ka yadaliya fana yira a la don min na, o fana kɛra ka bɛn o don in fana de ma, n'o ye muharamu kalo ye. O fana kɛra ka bɛn o fana ma. A don Firawuna yadara, Firawuna kafala. Ala ye nabi ɲuman min ci ka na kama, n'a don tile bɛ na, o ye Musa alayhi salatu wa salam. Musa nana ale lakari. Ala subahana wa taala ye ale halaki mer Rouge la. O fana kɛra don min na, o fana bɛnna muharamu ma, n'o ye hasura fana ye. N'i y'a ta k'a lajɛ, Ala subahana wa taala a kiraw, kira 313, caman bɛ yen nɔ, u sɛgɛnna dɛ, wa caman bɛ yen nɔ, tɔɔrɔla kosɛbɛ. Nka u y'a ta k'a da jɔn? Wallahu, fo Ala. Ɔ, wa Ala subahana wa taala in kama, alikiyama jɔ don, Ala taala fana bɛna hinɛ k'u ye min fana ka bon. O kama Ala subahana wa taala ko ten, n'ale y'i kana to kana sira ka jɔn si se k'i bɔ a kan fo n'i yɛrɛ bɔ a kan. Ɔ, n'i fana filila sa, a bila i kɔnɔ, a fana b'o cogo la, jɔn si fana se k'i bɔ sira kan fo n'a kɛra ale Ala subahana wa taala ye. Wa a b'o cogo la. Ɔ, fa inna mawdu'ana al-yawmi, an ka bi mawdu, an ma don mawdu kɔnɔ fɔlɔ, ale de bɛ kuma yatakallamu al-amru bil ma'rufi wa yanha 'anil munkar. Ale de bɛ kuma ka maaw yamaruya ka taa ɲuman ma, ka taa Ala subahana wa taala ɲɛda ma, k'u bali ani munkar, ka bɔ kɔnkow ma, n'o ye filikow ani Ala sɔsɔkow ye. Ala subahana wa taala, tuma min na a y'i da biturabi, ni ka bɔ bɔgɔ la, o bɔgɔ ye ka ji fara o kan, o ji in bɔlen de kɔ sa, o yɛlɛmala ka kɛ jolikuru ye, ka bɔ jolikuru la ka na kɛ sogokulukutu ye, ka bɔ sogokulukutu la ka na wɔlɔsɔ fila bange, ka bɔ wɔlɔsɔ fila la ka na senkala fila bɔ a la, ka fiɲɛminɛninw d'a ma, ka usunɛni d'a ma, ka tila ka dabara d'a ma. Ɔ, o kɛlen kɔ, tuma min na Ala subahana wa taala a y'i yamaruya i ka se sisan hakɛya dɔ ma, fɛn minnu bɛ wajibiya i kan, n'o ye Ala subahana wa taala batolikow ye, fɛn minnu fana bɛ wajibiya i kan i k'olu to, n'o ye Ala subahana wa taala sɔsɔlikow ye, an bɛna don o walanda de kɔnɔ inshallah. Tuma min na Ala subahana wa taala y'i da k'i kɛ hadamaden ye, tuma min na Ala subahana wa taala y'i yamaruya, tuma min na i sera san 12 ma ka yɛlɛ ka taa san 30 ninnu na, Ala subahana wa taala a y'i yamaruya ni fɛn minnu ye i k'i yɔrɔ majanya ka bɔ olu ma, ani a y'i yamaruya ni fɛn minnu ye i k'i tuguɲɔgɔnyali k'olu la. An bɛna an da don olu la inshallah taala. Ɔ Ala subahana wa taala ko nin bɛɛ lajɛlen dɔnnen kɔfɛ, i kɛlen kɔ k'a dɔn ko ma wɛrɛ tɛ yen n'ale Ala tɛ, i kɛlen kɔ k'a dɔn ko Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wa sallam ale Ala subahana wa taala ka ciden, i limaniyalen kɔfɛ ka da limaniya fɛn wɔɔrɔ ninnu na, fɛn min bɛ ɲini i fɛ tuguni, an bɛna don olu la. Ɔ ko min bɛ ɲini i fɛ, k'i k'i hakili to ale Ala subahana wa taala ka faridaw la, i n'a fɔ kɛ hakɛ sɔla seli kiti wa siyam sun ani tɔhara sanuya, i k'i hakili to nin na. Maa o maa bɛ yen nɔ k'a fɔ k'i ɲinɛla ninnu kɔ, aa i hakili bɛ fɛn o fɛn na k'a fɔ alikiyama k'i b'o sɔrɔ, o b'a sɔrɔ i ɲinɛla o kɔ a mɛnna. A ko o tɛmɛnen kɔfɛ, summa maharifatuma, a ko fɛn bɛ wajibiya i kan, summa o kɔfɛ i k'a dɔn maharifatuma, i ka baara ɲuman kɛ, ma yusilihu bihi, baara ɲuman i ka o dɔrɔn kɛ, ni fɛn min n'a bɛ ɲani kɛ, i kana kɛ tiɲɛnikɛla ye. Ala subahana wa taala ye ɲini o fɛ. Ɔ ko tɛmɛnen kɔfɛ sa, a ko an yuhafizu, a ko i ka filɛli kɛ ala hududillah, ka taa ale Ala subahana wa taala ka dan ma. Ale Ala subahana wa taala y'i yamaruya ka taa fɛn min ma, i k'o kɛ. Ala subahana wa taala ye seli ɛri d'a ma tuma min na, a ye seli fana di jɔko naani, kana tɛmɛ. Tuma min na a ye lansara kɛ jɔko naani, kana tɛmɛ. Fitiri jɔko saba, i kana tɛmɛ. Ala subahana wa taala ye nin fɔ. O tɛmɛnen kɔ, ko wa yakifa, i k'i jɔ inda amrihi, tuma min na ne ale Ala subahana wa taala ye i yamaruya ni jɔli ye, wa nahayihi, ɔhɔ o n'a ɲɔgɔnnaw, wa yatuba, o tɛmɛnen kɔfɛ i ka tubi ka segin ka taa ale Ala subahana wa taala ma, ilallahi, Ala min ka se kɔrɔtalen, kabila an yasukuta, sani ale Ala subahana wa taala ka dimi kɔrɔ. Wa shurutu tawba, a ko tubi shartu salasa, ko saba don. Nadam, a ko a fɔlɔ i ka nimisa, ka nimisa fɛn na Ala sɔsɔ min n'i tun b'a kɛ diɲɛ na, ka nimisa maa tɔɔrɔw la, ka nimisa maa tɔɲɔ la, ka nimisa maa ba dɔgɔya la, ka nimisa maa balagosiw la, k'i ka nimisa olu la. Ala ma fata, i tun bɛ baara jugu min kɛ diɲɛ kɔnɔ. A filanan, wa niya, i ka ŋaniya siri i dusukun na ka d'a kan k'a fɔ i ye baara jugu fɛn fɛn kɛ ka tɛmɛ duniyatigɛ in kɔnɔ, ni tubi kɔni ni o nana i dusukun na ka ban, a ŋaniya siri kɔnɔ, i k'a bila i kɔnɔ k'a fɔ o banna pewu. Ɔ ala yauda, k'a fɔ e tɛna segin fiyewu ila zanbi, ka taa jurumula ko la, fima bakiya min umri, i si tɔ bɛɛ lajɛlen ma. Ɔ wa b'o cogo la dɛ. Wa an yaturuka, o tɛmɛnen kɔfɛ i ka nimisa, i ka toli kɛ, i ka nimisa fɛn na, i ka toli kɛ fɛn na, maasiyata fisaatiya, i tun bɛ fɛn minnu kɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ a san na, tuma min na tubi nalen i ma, i yamaruyala ni tubi ye. Ɔ i ka ko kɔrɔw k'i ka nimisa olu la, n'o y'a sɔrɔ i tun b'a kɛ k'i to san 20 na, ka daminɛ san 20 na fo ka taa se i ka san laban na, i k'i jija i ka o kɛ Ala subahana wa taala kosuma la. I tun bɛ ko minnu kɛ, i k'i yɛrɛ tanga ni ka bɔ olu ma, in kana mutalabisan biha, n'o y'a sɔrɔ i tun b'a kɛ ka kɔrɔ. Ɔ wala yahilu lahu, a ko a ti daga jɔn si ye an yuakira tawba. Nin ye tiɲɛ ye dɛ. A tigi ka yakurali kɛ tubi la, ka yɛlɛbɔnna kɛ tubi la. Ee a ye n to yen sa, ni tubi kuma sera, ne bɛ tubi ka taa Ala ma, a ye n to yen, tubi kuma ma se de. A ko maa min ka baara kɛra o ye, wala yaqulu hatta yahdiyanillah fa innahu min alamati shaqa. Ko Ala subhanahu wa ta'ala, maa min ka kuma don, dafakutɔya kuma don. Wal kizlan, ani yɛrɛ jasi kuma, wa tɔmsi bashir, ani dusukun fiye kuma. A sera ɛri jumɛn bɛ? Ɔ a bɛ nin cogo la. Ala subahana wa taala ko ten, a ko maa minnu ka baara kɛra nin ye, ɔ ko b'a yira yamaruyali ɲɛsira e ma, i kan k'i ɲɛsin yamaruyali ma. Wa yajibu alayhi, a ko a bɛ wajibiya hizu lisani, wajibiyali in kɔfɛ i k'i dalanɛ tanga minal fahshayi, ka bɔ kuma lankolon fɔw ma, wal kalamin kabihi, ani kuma jugu fɔw ma ka ɲɛsin maaninfinɲɔgɔn ma. E de y'o ye, e de bɛ maa dɔgɔyaw la, e y'o ye, e bɛ maa lagosiw la, e y'o ye, e bɛ dafakutɔya kumaw la. Ɔ Ala subahana wa taala ko i b'i yɔrɔ majanya ka bɔ o ma. Wa aymani talaq, ani furusa kalili, ko jɔn si kan'i kali walahi, tɔɔrɔ dɔ man'i sɔrɔ k'i kali walahi summa walahi i ni furumuso ni ɲɔgɔn cɛ, n'i y'a kɛ Ala k'o furu sara, a mɛnna fo n'aw seginna k'a kura kura tuguni. Ko maa si kan'i kali furusa kalili la. Ɔ ko n'i yɛrɛ dala k'a fɔ k'i ye yamaruyala ka taa Ala subahana wa taala ma, maa min na Ala subahana wa taala ye i sisan kɛ sisan 15 ye, ɔ ka bɔ 15 la sa fo ka taa se i ka sisan laban ma, i b'i jija i kana don Ala subahana wa taala sɔsɔli kow la. Wa intiharil muslim, i kana silamɛ dɔgɔya. Ɔ wa ihanatihi, wa i kana lagosi. Wa sabihi, wa i kana nɛni fana. Wa takhwifi, wa i kana silamɛ lasiran fana fi gayiri haqqi shari, k'a sɔrɔ a ma kɛ ni silamɛya sariya. A bɛ nin cogo la. Wa yajibu alayhi, a ko a bɛ wajibiya hifzul basarihi, i k'i ka ɲɛlafilɛliw tanga, k'a fɔ i kɛra baliku ye o, i ma kɛ baliku ye o, Ala subahana wa taala ko i k'i ka ɲɛlafilɛliw tanga ka bɔ fɛn jumɛn ma? Ɔ min nazara ila al haram, ka bɔ filɛli la, filɛli minnu bɛ yen nɔ n'o ye haramu ye, ka bɔ Ala sɔsɔ filɛliw ma, ka bɔ filɛli la, filɛli minnu bɛ yen nɔ n'a bɛna kɛ tɔɔrɔ yɛrɛ ye e ma. Ala subahana wa taala ko ten ko i k'i yɔrɔ majanya ka bɔ olu filɛliw ma. A tilala tuguni k'a fɔ wala yahilu lahu, a ti daga jɔn si ye an yanzura, a tigi ka filɛli kɛ ila muslim, ka taa silamɛ dɔ ma, i ka filɛli kɛ ka taa i silamɛ ɲɔgɔn dɔ ma, bi nazarati, filɛli la tunze, filɛli min bɛ yen n'a bɛ i silamɛ ɲɔgɔn dɔ tɔɔrɔ, illa an yakuna fasikan, ko nka n'o y'a sɔrɔ tiɲɛnikɛla don sa, ɔ fa yajibu hijranuhu, n'a y'i ja dɛ, i bɛ se k'a to yen, i bɛ da tigɛ a la. Ala subahana wa taala ko ten. A tilala k'a fɔ an ye tuguni wa yajibu alayhi, a ko a bɛ wajibiya hifzul jami'il jawarihi, a ko i ka senfuraw bɛɛ lajɛlen tanga ma istata'a, i seko ani damayira. Tuma min na maaw bɛ Ala ko la, i fanga don a la. Tuma min na maaw bɛ Ala ko la, ni nafolo se b'i ye, a don a la. Tuma min na ni maaw bɛ Ala ko la, ni fɛn o fɛn se b'i ye, a don a la. O de ye k'i senfura tanga, se o se mana k'i ye, i ka o kɛ. N'i y'o kɛ, a dɔw ka ca Ala fɛ, alikiyama jɔ don, n'o y'a sɔrɔ i tilennen don, i n'a ɲɛyɔrɔba sɔrɔ i ye. Ɔ wa an yuhiba, a ko n'i bɛ maa kanu lillahi, a tigi kanu Ala kama. N'i bɛ mɔgɔ kanu, a kanu Ala kama. N'i bɛ kɛ maa fɛ, kɛ maa fɛ Ala kama. N'i bɛ maa bila, maa bila Ala kama. N'i bɛ dimi maa kɔrɔ, dimi maa kɔrɔ Ala kama. N'i bɛ yafa maa ma, k'i ka yafa maa ma Ala kama. Wa banna dɛ. Ko nka e man'i jigi da maa o maa kan, aa yafa bonda datugulen, i tɛ n'i sago sɔrɔ o kɔ tuguni dɛ. Wa a b'o cogo la. O tɛmɛnen kɔ, ko wa ya'muru bi ma'ruf, k'a ka yamuruyali kɛ. Wa ya'muru bi ma'rufi, a ka yamuruyali kɛ. Wa yanha, a ka baliliw kɛ, anil munkar, ka bɔ kongow la. A ka maaw yamaruya ka bɔ Ala sɔsɔ sira kan, a ka maaw bali Ala sɔsɔ na. Maaw bɛ Ala subahana wa taala kɔnɔna min kɛ, a ka maaw tanga ka bɔ olu ma. A k'u bila ka taa sira jumɛn kan? Ka taa ɲuman ma. Ni maa min y'o kɛ, ɔ alikiyama jɔ ni niyɔrɔba b'i ye, i komi Ala subahana wa taala y'a fɔ cogo min, wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. A ye maaw bilasira ni tiɲɛ ye, a k'u bilasira ni sabali ye. O ye wa ya'muru de ye. Ɔ o tɛmɛnen kɔfɛ, a ko wa yahramu alayhi, a ko a bɛ haramuya elkɛzibu, nkalontigɛ, o fana o bɛ haramuya. Sanni feere la nkalontigɛ, a ko o bɛ haramuya. Sinjiw ni ɲɔgɔn cɛ nkalontigɛ, a ko o bɛ haramuya. Badenw ni ɲɔgɔn cɛ nkalontigɛ, o bɛ haramuya. Sinjaw ni ɲɔgɔn cɛ nkalontigɛ, o bɛ haramuya. E taara kunu kini feere maaw ma ko bi kini, ayiwa. E taara gan feere maaw ma, gan n'a kala forokilen k'o feere maaw ma ko gan kura. Ko fulakɛ, e min taara nɔnɔ litiri kelen ani ji 20 litiri kelen, a ye gɛrɛ aw bɛɛ ɲin ta bɛ yan. Maa o maa ka baarada kɛra nin ye, jamakulu 12 bɛ Ala kira mantow la alikiyama jɔ don. Ala subahana wa taala ko a t'olu filɛ ni hinɛ ɲɛ ye fiyewu. O tigilamɔgɔ o b'o la. Bari o tigilamɔgɔ ye maa jumɛn ye? I bɛ ninnu minnu minɛ ka nin ye iriba de ye, iriba nafolo, o y'i kɛtɔ k'o minɛ k'o de dun. Wa a b'o cogo la dɛ. A ko wa giba, ani maa kɔniya, i ka mɔgɔ kɔniya dabila. Ala ye se di di ma, kan'a kɔniya. Ala min y'a di don dɔ, Ala b'a d'e ma, o siga kana k'i la. A bila i kɔnɔ, Ala y'a di maa min ma bi, sini a bɛ se ka minɛ o la, a bɛ di e ma. A nka bi tile la, ni e yɛrɛ ta kɛ kɔniyalen don, sini ne y'a sɔrɔ, a bɛ kɛ cogo di? Ɔ k'i k'i yɔrɔ majanya ka bɔ o ma. Ɔ a ko tuguni wa namima, ani mɔgɔ bila ɲɔgɔn na. E min y'o yo, e de bɛ maaw bila ɲɔgɔn na ka taa kuma dɔ fɔ maa dɔ ye k'o b'a ka maaninfin ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ a t'a kɛ. Ɔ ko maa min ka baarada fana kɛra o ye, k'i yɔrɔ majanya ka bɔ o ma. Walikibu, ani yɛrɛ bonya, k'i yɛrɛ bonya karamɔgɔ ma, k'i yɛrɛ bonya kalandenw ma, k'i yɛrɛ bonya i mansaw ma. Aa, a gɛlɛyala o la dɛ, tiɲɛ na, yɛrɛ bonya kɔgɔlen la. Ɔ maa maa ka baarada kɛra o ye, ɔ alikiyama jɔn dɔ e bɛ fara maa min kan, o ye sitanɛ ka gurupu ye. Bari sitanɛ de y'a yira k'a fɔ k'ale ka bon. Ɔ o bonya in, a filɛ o halaki de kɔnɔ nin ye tan. O kama bonya dannen don maa min na, o ye Ala subahana wa taala ye. Ɔ o tɛmɛnen kɔ, wali ujubu taama, ɛɛ cɛ nin ye ne ya cɛ tɛ kɛ ne la, a tɛ fɔ ne ma, don kelen saya b'a ban pewu, o y'a bannen ye. Ɔ wa sumaatu, ani yɛrɛ lamɛn, maa min ka baarada kɛra o ye. Wal hasad, ani hasiriya. Hasiriya mana kɔgɔ maa o maa fana la, aya fana k'i yɔrɔ majanya, yɔrɔ majanyalen don ka bɔ Ala taala ka hinɛ la. Wal bughd, ani bakiluya, maa ta tɛ sɔrɔ e sababu la, e fana t'i ta bɔ fana k'a di. Ɔ alikiyama jɔn don fana, k'o tigi fana niyɔrɔ o fana tɛ yen. Ala subahana wa taala ko ten. Warawiya fadila ala gayiri, ani maa min bɛ yen nɔ fana, i b'i yɛrɛ fisaya i maaninfin ɲɔgɔn fana ma, k'o fana b'a la. Wal hamzu, ani danberebɔla, e y'o ye, e tɛ ban danberebɔ la. Wal hamzu, ani ɲɛmunutigɛ, maa o maa ka baarada fana kɛla o alikiyama, o tigi kunko ka gɛlɛn alikiyama jɔn don. Wal abasu, ani kulonkɛba, e y'o ye, maaw bɛ sɛbɛ la, o bɛ sɔrɔ kulonkɛ la, maaw bɛ kulonkɛ la, o bɛ sɔrɔ kulonkɛ la. Ɔ k'o tigilamɔgɔ fana niyɔrɔ ka gɛlɛn alikiyama jɔn don. Wa sukiriyatu, ani togorokoya, yogoroma y'o ye, yogoro ye, e mana ye kaban, yɛlɛkɛ maa filɛ nin ye sa, ka maa k'u ka ala ko bɛɛ caya e kama. I mana don misiri kɔnɔ ka ban, jɔko kelen yɛrɛ, safa yɔrɔ yɛrɛ la, i bɛ to yɛrɛ yɛrɛli la maaw ɲɛkɔrɔ fo maaw ka seli bɛ tiɲɛ. Ɔ togoroma fana, o fana kunko ka gɛlɛn alikiyama jɔn don. Wa zina, aa Allahu akibar, hali nin ye tiɲɛ ye dɛ, ko jɛnɛyakɛla, maa maa bɛ yen nɔ k'a fɔ k'e kɛra nin ye, n'i sara dɔrɔn tumuw pereselen don k'i su kɔnɔ. Awɔ, dɔw don lukuma wa izama, u b'i bu dun ka bɔ kolo la, kolo bɛ mugumugu, hali a tɛ kalo kelen sɔrɔ. Maa min fana ka waleya ye nin ye, o tigilamɔgɔ fana, ale b'o cogo de la, ale fana niyɔrɔ ka gɛlɛn alikiyama jɔn don. Ɔ wa talazuzu bi kalami, Allahu akibaru, maa min fana bɛ yen nɔ, a ye damu ta ni walimuso kumakan ye. Maa dɔ tɛmɛtɔ k'i fo, e an ce karisa, e bɛ somɔgɔ baasi tɛ yan, ka to foli la ka somɔgɔ ɲininkali kɛ fo ka taa hali du sɛ ɲininkali kɛ k'a ban. Ɔ ko mɔgɔ min fana ka baarada kɛra o ye, o tigi fana kunko o ka gɛlɛn alikiyama jɔn don. Ɔ wa nazara ila ajnabiya, ani maa min bɛ yen nɔ, a filɛli kɛ ka taa walimuso ma. Maa dɔ denmuso ka bɔ sisan, i bɛ ɲɛw ye, awɔ, o ɲɛw da ka di dɛ, mɛ Ala subahana wa taala bugu dalen don ɲɛ kɔrɔ, nka dɔ ka bɔ yan sisan, a ka bɔ yan nɔ ka mɛtiri kelen sɔrɔ, cɛ jɔlen a b'a ye. I m'a dɔn k'a fɔ halaki surunyala, i m'a dɔn a surunyala, denmisɛnninw, aa a surunyala dɛ. N'a ma sabali, don ko fɔlen a sera, a bɛ na cun kan na, maa si t'a don dɔn. A ye gogoro don aw yɛrɛ la dɛ, ni maa ma gogoro don i yɛrɛ la, alikiyama jɔn don, nimisa bɛ yen, walahi nimisa bɛ yen dɛ, nimisa bɛ yen. Ɔ a b'o cogo de la. O tɛmɛnen kɔfɛ, Ala subahana wa taala ko maa si kana wari minɛ maa bolo juru sira sira kan. N'a fɔra juru sira sira kan, o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ, o ye singa mɔ ye. Maa dɔ ka 200 di e ma, e ko n'i b'a sara, e b'a kɛ 400 ye k'a d'a ma, o de ye juru sara ye. Ala subahana wa taala ko maa min y'o kɛ, o ye haramu ye. Ɔ nka singa ma, o de ye 200 di, a sini bɛ 200 in segin ma, baasi t'o de la. Ko maa min ka baarada kɛra dɔ ye, k'i k'i yɔrɔ majanya ka bɔ ale Ala subahana wa taala hinɛ la. Ɔ o tɛmɛnen kɔfɛ, ko jama jɛra ka nafolo min fara ɲɔgɔn kan, jama jɛra k'u yɛrɛ sɛgɛn ka wari min fara ɲɔgɔn kan, maa kelen k'o minɛ k'o dun, aa alikiyama jɔn don, o tigi niyɔrɔ ka gɛlɛn. O kama o yiriba nafolo, alikiyama jamakulu dɔ bɛ wuli. Ɔ jamakulu dun na fɔlɔ fɔlɔ, Mara b'a ɲɛfɛ ko daga yɔlɔkɔ dɔlen don a la, yɔlɔkɔ 70000, yɔlɔkɔ in kelen o kelen mɛlɛkɛ gulonlen don a la. U b'a tigi sama, u bɛ ka ɲɛsin min, k'u bɛ ka ɲɛsin n'a ye jahanama jahim, u bɛ ka taa n'a ye o de kɔnɔ. Aa, nin ye kabako ye dɛ. Jahanama so min bɛ yen nɔ k'a fɔ n'i donna a kɔnɔ, i ni hɛrɛ farala, i ni hinɛ farala, tile fɛ tɔɔrɔ, su fɛ tɔɔrɔ, sɔgɔma tɔɔrɔ, wa a tɛ ban fiyewu. O de ye ale ye jahanama jahim. A tɔgɔ fɔtɔ yɛrɛ man di. Ala k'an kisi nin ma. Ɔ, k'i b'a tɛmɛlɛkɛw bɛ, n'i y'a dɔn i yɔrɔ ma jan ɲɛ. Ɔ, n'i m'i yɔrɔ ma jan, i y'a dɔn i bɛ tila k'i tugu k'a kɛ. Aa, sara b'i alikiyama, i ma sigi ni min ye dɛ. Aya ko. Salamu alaikum. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي